Makan. Bintu, i ka kɛnɛ? Ko ni baasi t'i la? Baasi foyi tɛ n na. I bɛna taa dugu kɔnɔ sisan? N bɛ fɛ ka taa dugu kɔnɔ mɛ sisan tɛ. Peut-être 10 heures waati. Bintu, n kun ye mun f'i ɲɛna? A kan ka tila ka na yan. Mɛ a kun ka di ne ye i k'a makɔnɔ dɔɔnin. O kun bɛ sɔn ka diya ne ye kojugu. Ok, n y'a mɛn. Kɔrɔkɛ, ne ye ne di cɛ min ma, ne bɛ sɔn o la o. A bɛɛ de b'e bolo. Ayi Bintu, o yɔrɔ tɛ dɛ. Ne ye di cɛ min ma e ka so ma, ayi. N'aw ye ɲɔgɔn ye, n'a kɛra i ka plaisir ye, o de ka di ne ye. Ne tɛ fɛ k'i jagoya k'i don furu la. N'a sera yan, n'aw kumara, ɔ n'a ko in kɛra cogoya min na, i b'a ɲɛfɔ ne ɲɛna. Ne yɛrɛ kan ka tila ka taa dugu kɔnɔna na sisan. Ok, problème t'a la Makan. N ko problème t'a la. Awɔ. N bɛna so kɔnɔ. Awɔ. Ne yɛrɛ a tɛ mɛn sisan, ne bɛ bɔ. N kan ka taa ci la yɔrɔ dɔ la. An bɛ dugawu kɛ Ala ka nin ɲɛ. Ça va? Ko bɛ cogo di? I b'a kan? Ne nana, an bɛna te sigi, e bɛna taa min? Bon, n bɛ ci telimani dɔ la, i ni Bintu k'o sigi yen. Ok, n y'a faamu. Awɔ. An bɛ dɔɔnin bila yan. Awɔ, a ye dɔɔnin bila ɲɛ, a ye dɔɔnin bila ɲɛ. Ok. Grand sœur. Ça va? Kɔrɔ, ne ma mɛn dɛ. Ayi, ma mɛn. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi tɛ n na. N yɛrɛ min tun mana bɔ sisan. Ka bɔ? An ka te sigi kɛ. N tun bɛ fɛ ka bɔ dɛ. Ayi, grand sœur, an ka te dɔ sigi hali n'a kɛra te min ye, i b'o dɔrɔn min. Ou bɛ ne mɛnna de. A tun bɛ fɛ ka mɛn. Non, grand sœur, cɛ i parilen don bi dɛ. Walayi. An kɔni an bɛ dugawu de kɛ sa, i yɛrɛ ɲuman na. Ala ka cɛko nɔgɔya. Walayi, dugawu kɛ cɛko la koyi. Komi ne ye denmisɛnnin ye, sinon grand sœur, ne tun b'i ta o. Walayi, mais se tɛ an ye denmisɛnnin ye quoi. Walayi. N tɛ ka sigi f'i da in bɔ n kun. N t'a la, n y'a faamu. E sigi b'a dɔn grand sœur. Cɛ min b'a fɔ k'a bɛna e ta kɛ, kan ka mun kɛ i b'a dɔn? I k'i tɛgɛ di a kan. I m'a ye, a kan ka kɛ tan de. A y'i lajɛ ka ɲɛ. A fɔ de, ne ka diɲɛlatigɛ, i denw ba, ne tɛ ne tigi foyi de ye. N'i ko fɛn o fɛn, n bɛ sɔn a ma. A kan k'o kɛ mɛri de ɲɛkɔrɔ, diɲɛ bɛɛ ɲɛna. O de ka kan ni e ye grand sœur. Mais ne don, ne b'a kɛ o grand sœur. Mais a bɛ kɛ cogo di? N dugawu kɛ Ala k'o cɛ nati ma. A bɛ na. I ɲɛ t'a la de, walayi. An ka te sigi, warimisɛnnin kɔni tɛ ne bolo, yɔrɔ warimisɛnnin b'i bolo. Warimisɛnnin bɛ yan. Voilà. I bɛ ɲɔgɔn ɲɛɲini. Bintu, nin y'a sugu jumɛn lama ye? E bɛ se ka ne ye cogo di k'a fɔ k'i bɛ tɛmɛ? E ka ko bɛ cogo di? N b'a ɲini i fɛ i ka nin ko ninnu dabila. Ne ye kunun bɛɛ kɛ, n b'a la k'i wele telefɔni na. I tɛ ka n ka appel ta. I ye appel laban min ta, i ko ko n ka telefɔni tigɛ k'i bɛ tila ka n wele. Nin kelen de la i ma n wele. Ninnu dabila ban ye. Ne tɛ k'i faamu tile fila in na. E bɛ ka nin ko nin kɛ ne la ka da kun kelen jumɛn de kan? Ne de don Bintu, kuma fɛ kɛ. Ne b'a lajɛ sare kɛ, ne ci ka cɛ ka ko sugu ninnu ma. I y'a mɛn wa? Ne ci ka cɛ ka kanu nin yɛrɛ de ma. I kɛlen bɛ ka n tɔɔrɔ walayi. Ne ye nin bɛɛ lajɛlen faamuya. N b'a ɲini i fɛ i k'a kɛ Ala ni kira kama. I ka mɔgɔ kan kuma lamɛn dabila. E yɛrɛ b'a dɔn e ka ko ka bon ne bolo cogo min na. N kalila Ala la. Ne ye Bintu kanu ni si ni kɛnɛya ye. Ni kuma diyara n da, ne ye kanu ka tɛmɛ n wolofa kan. Bintu, mɔgɔ t'i kanubaga sara sɔrɔ koyi. I ka ko bɛ ne dusukun na cogo min, ne de b'a dɔn. Ɲɛnɛmaya kɔnɔ, ɲi ni nɛ bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ, o ye diyagoya de ye. Mɛ a tɛ dabila, ko wɛrɛ de b'i kɔnɔ. Nin ko ninnu dabila. Bi de i bɛ n'i jɔ ne ko kanu. Waati min na ne taa si e bolo. Tile joli ne b'o k'e bolo, e ma kanu dɔn bi, f'e bɛ n'i jɔ ne bi ko kanu. I ye sare. O jugu sɛbɛn kanu an bɔr'o la koyi. Walayi. Ne ye faamuya sa, e ka ne lamɛn sisan, ne de tɛ ka kuma i fɛ yan. Ne ka kuma i fɛ, i bɛ ka kɛ i n'a fɔ fatɔ. Hali ni mɔgɔ min ko man di i ye, i tɛ nin k'o mɔgɔ sugu la. Tigɛ kana da n kan dɛ. E bɛ san. Ne tɛna n tɛgɛ da i kan, nka ne b'a ɲini i fɛ ka ne lamɛn de. I ka ne lamɛn, i k'a dɔn ne jɔ kun tɛ fɛn wɛrɛ ye yan k'a f'i ye ko mun. Mo. Rasulullah. Albasino. Alhamdulillah. Si. Ah. Tɔgɔ duman jamu duman? Kan Jalo. Kan Jalo. Ah. Tɔgɔ ka di n ye, jamu in. A fila bɛɛ ka di mɛ difo dɔɔnin bɛ Jalo in yɔrɔ la. Ah. Baasi tɛ? Ne yɛrɛ tɔgɔ, i tɛ n tɔgɔ yɛrɛ fana ɲininkali kɛ. Ne bɛ e tɔgɔ dɔn. E tɛ Bintu ya? I terikɛ dɔgɔnin kɔni. I kan k'o tɔgɔ dɔn dɛ. Yɔrɔ. E de tun ne dɔn, sinɔn ne b'e dɔn. Awɔ. Tabarikɛla. Baasi tɛ? Komi o don, n nana ni i kɔrɔkɛ ye, an ye kumamisɛnnin caman kɛ yan nɔ. Nka kumamisɛnnin ninnu caman bɛ yen, u bɛ taa ka e yɛrɛ to. O kama, an tora baro la o don, ne y'a yira a la k'a fɔ n bɛ muso furuta ɲini na. A yɛrɛ y'a yira ne la, ale dɔgɔnin dɔ bɛ yen, n'o ye Bintu ye. N k'a lajɛ, n'an bɛnna ko la, ka d'ale ye, n k'i e sɔrɔ furu la. Mɛ ko aw bi denw ka ko don. A bɛ se ka kɛ i ni dɔ bɛ ɲɔgɔn kalama. Ale t'o kalama. O kama, a ko k'i yɛrɛ wele ka i hakilina ɲini. N'an kɔni bɛnna ko la, o de ka di ale ye. O kama, n nana bi ka na i hakilina ɲini. Diyara n yɛrɛ de. Awɔ. Yɔrɔ ɲɛnamaya na mɔgɔw sɛgɛnna kojugu. Furu kɔ. Parce que mɔgɔninfin ɲɛnamaya ni ko cayara adamaden kunkolo ma, surtout a muso. Awɔ. Caman bɛ na min furu, min furu, min furu, min furu. Furu tɛna kɛ, i bɛ tɔɔrɔ, i bɛ ɲani. Mɛ a kɛra sababu ye ka cɛ yɛrɛ ka ni siran cɛ ɲɛ kuwa. N t'a dɔn n bɛ n ko yɔrɔ min na, jango ka n ja yɔrɔ min na. N bɛ se ka ko ninnu tɛ kelen ye. Ne b'a dɔn ne kɔrɔkɛ terikɛ de ye. Ne balima tɛ se ka mɔgɔ kolon ci ne ma k'a ka n furu. Donc n dalen don i la. Mɛ a tun ka di ne ye. I y'a tile damadɔ di yan, n bɛ n hakili jagabɔ. N y'a faamu. I ye kuma min fɔ, o ye wajibi ye. Fɔlɔ, o nana ni kan min ye, filanan nana n'o kan kelen ye. A b'i siran, i bɛ mɔgɔ tɔ bɛɛ minɛ o bolo kelen ma. Nka komi ni jɛ ma kɛ, danaya ni danayabaliya, o tɛ se ka dɔn. Voilà. I y'a faamu? Voilà. Donc n y'a faamu. N ye hakilina ɲini. Kɔfɛ n'i y'i kɔrɔkɛ ye, n'a ye ɲɔgɔn ye, an bɛ kuma o kan. A yɛrɛ dun? A taara dugu kɔnɔ. N'a nana, i b'a fɔ a ye ko ne fɔra a kɔ. O la an bɛ sira ɲini. Awɔ, sira b'i bolo. Ka mun fo? Hali tɛ n bilasira. Ayi, ko mɔgɔ tɛ da kɔrɔ yan nɔ, a ma nɔgɔn. Ka mun fo? O n'a mɛn. Ala se ni ɲuman ye. Nse. Jalo, cogo di? An ce. Makan somɔgɔw? Tɔɔrɔ tɛ. Walayi, n bɛ ka sɛsi ta ka n'a cɛ. Jalo. A bɛ cogo di? A ma juguya. Ok. An ka ko in bɛ cogoya jumɛn na? N bilama. A Makan. A Jalo kɔntalen don dɛ. N ko ni su kora dugu de bɛ jɛ, o tɛ tiɲɛ ye. N bilama, n bɛ ko muso kɔnɔma cɛ, n bɛ den sɔrɔ sira kan, nka n ma den sɔrɔ fɔlɔ. An kɔni an ye kuma caman fɔ, a ye kuma misɛnnin caman fɔ, nka an tɛna se ka segin o bɛɛ kan bi. N'an ko an bɛ segin o kan, tile bɛ gan na. Jalo, ne ye nin bɛɛ faamuya o. Ne ko e ni ne dɔgɔmuso yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye. A ye kuma jumɛn de fɔ e ɲɛna? Ne mago b'o olu fɛn ninnu. A y'a jigi sigi kuma de fɔra n ɲɛna n terikɛ. Ne ko ko misɛnnin caman kɛra la ka tɛmɛ, o dusukunya ni o kuru de b'a kɔnɔ. Ayi Jalo, an kɔni ne yɛrɛ mago bɛ mun na dɔrɔn. Ne a sɔnna i ta ma dɔrɔn, ne yɛrɛ mago b'o dɔrɔn de la. Ma. Bɔn, ne ye mun fɛ sisan, e m'o faamu. N ko i kɛlen ko muso kɔnɔma cɛ. N y'a faamuya. N bɛ den sɔrɔ sira kan, mɛ n ma den sɔrɔ fɔlɔ. Yɔrɔ kɔnɔmaya den bɛ b'o kɔnɔ de. Siga t'o la. A ye kɔni jigi sigi kuma fɔ ye, a ye hakili sigi kuma fɔ ye. Ne mago b'o de la. A ko tile fila la, n k'o d'a ma, a b'a miiri. Donc woro kan ka taa mun fɛ yen, a b'o n'a hakilina min sɔrɔ, a b'a bila sira o la. N bɛ sɔrɔ ka taa ni woro ye. O diyara ne ye kojugu. Yɔrɔ kɔni o ye jigi sigi kuma ye. Jigi sigi kuma. Voilà. Jalo. Ne dɔgɔmuso filɛ nin ye. Ne b'a dɔn a ka ko man ca. N'o y'o dɔn, hali n'i y'a ye i b'a dɔn. Voilà, i ye mun fɔ, olu yɔrɔ ninnu dɔrɔn de don. Ne yɛrɛ tun bɛ fɛ k'o f'i ɲɛna kuma yɛrɛ kɔnɔna na. Mɛ komi e yɛrɛ y'o faamuya ka ban. Tiɲɛ yɛrɛ la, a diyara ne ye. An bɛ dugawu kɛ. Ala ka ko in kɛ hɛrɛ ye. Ami ami. Ala ka kɛ hɛrɛ ye. Ami ami ami. Tɔn bilama kɔni, tulo komi ne suruku bila waya la. Ni suruku bila sogo feere kɔnɔna kɔni, o kɔni o nisɔndiya dan kɔni. Parce que ne b'a dɔn ne nin kɛra furu ye. Ne yɛrɛ ka tɔgɔdiya b'a kɔnɔ. Ne de ye poussé ka se ka an ka za ko la cogoya dɔ la. Bon, n b'a dɔn a kun ka di e yɛrɛ fana. A kun ka di ne ye. Bamananw ka kuma tɛ yan. Kanu dogolen, o tɛ se ka mara sinzan kɔnɔ. O bɛ fɔ de, o bɛ bɔ de. Ya, a kun kuru, a kun bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ ka mɛ ne siranna de. Ne yɛrɛ kun bɛ ka siran e yɛrɛ de ka yɔrɔ ɲɛ. Ayi, n'o foyi ye. A bɛ ka e yɛrɛ sira yira ne la ka ban. O hakililasigi dɔ di ne ma. Walayi, Jalo, an tɛ te sigi yan ou bien? Est-ce que a ser'o bɛɛ ma? Ne yɛrɛ bilama, hali ne ma dumuni kɛ bi. E ko mɔgɔ tɛ se ka gɛrɛfu yɛrɛ kɛ dumuni na, sinon ne ni se ka di bi tuguni. Hali ne ma dumuni kɛ bi. Cɛ ye muso in fɛ, n'a y'o ye, hali ne kɔngɔ b'a la, ne muso in kumara a fɛ, a ka kɔngɔ bɛ taa. Yɔrɔ dɛ. Jalo, Ala k'a jɛ ka d'a ma. Hali n'an ma baro kɛ bi, nin kuma yɛrɛ dama kama, nin ye ne nimisi wasa bi. I dɔgɔmuso kɔni, mɔgɔ ɲɛnama don. Ayiwa, Ala k'a ɲɛ ka d'a ma. Ala k'a ɲɛ. Ami ami. Nin kɔɲɔ in don kɔni. I b'a ye n b'a dɔn a bɛ seere o. I yɛrɛ ma deli ka kɔɲɔcɛ ye dɔ la dɛ. Nka ne yɛrɛ laban bɛ sɔn ka. Jalo, don to an ma o dun sa. Ee Buraka e bɛ se k'a to yen nɔ. Komi ne yɛrɛ min ye kɔɲɔcɛ ye, ne yɛrɛ nisɔndiyalen. E bɛ se dɔ la kuma dɔ la. Ɛndu pa o, wɔlɔfɔ pa o, zariwa o, ayi. O don kɔni, n ma yɛlɛ yiri min na o dan ye na. Ayi non, Ala k'a nɔgɔya. Ami ami. Vraiment nin yɛrɛ nin diyara ne ye kojugu. Ne kun mago bɛ nin de la. A bɛ fɔ adamaden n'i ye furu dilan ko baraji caman b'a la wa i yɛrɛ i bɛ tɔgɔ diya caman sɔrɔ. Ɔ ne nin kɛra furu ye, ne dalen b'a la ne yɛrɛ bɛ tɔgɔ duman caman sɔrɔ. Ala ka furu duman ye. Amina yɛrɛ de. Ne kɔni nisɔndiyara kɔni bɛ bi fɔlɔ. I yɛrɛ tun bɛ fɛ ka mɛn sa o. Ala ye. I ni n ka cɛ dun, a ko kɛra cogo di? Awɔ, an ye ɲɔgɔn ye. Awɔ, an kumana. Komi i terikɛ don. Ee ayi, n y'a f'i ɲɛna cogoya min na. Kan'a fɔ ko ne terikɛ don dɛ. N'o y'a sɔrɔ a kɛr'i sagona mɔgɔ ye, o de ka di ne ye. A kɛra an sagona mɔgɔ ye. Ɔ n b'o de nɔfɛ o. Parce que an sigira an kumana. Ne de da don n ka kuma caman na k'o f'a ɲɛna, a y'a faamuya. Donc a y'a yira ne la k'a fɔ ko kumana min na k'o yɛrɛ man d'ale ye. Ko furu de ka d'ale ye. Donc a ye ne faamuya. Ne fana ko k'a to a ka tile fila di an ka hakili jagabɔ. Tiɲɛna o de ka di ne ye. O diyara ne ye kojugu. An kɔni bɛ dugawu kɛ. Ala k'a kɛ furu ye. Ala k'i nafalan bɔ a la. Ɔ i k'i jija i ka jaabi d'a ma joona dɛ, i y'a mɛn? Awɔ, n'Ala sɔnna ma. I yɛrɛ i terikɛ yɛrɛ sara kɛ. An yɛrɛ an ye janfa k'a la bi dɛ. A bɛ sɔn ka bɔ du dɔ in na, a t'an sɔrɔ yen dɛ. Ɔ te dun ka d'a ye cogoya min na. Ee ni te kɛra a b'an yɔrɔ ɲini, a bɛ n'an sɔrɔ du la dɛ. Komi a bɛ yan yɔrɔ dɔn. Jumɛn de b'i la? Walayi. Kɔri ma sɛgɛn? Walayi ma sɛgɛn. E ma ne wele jumɛn de la? Ma kuma dɔ de bɛ n fɛ ka f'i ye kuwa. C'est-à-dire? A ko nin ka di n ye i k'a faamu. Tulo b'i la. Tiɲɛ na ne t'i sara sɔrɔ. N ye fɛn o fɛn f'i ye kabi an ka ko in daminɛ, i y'a kɛ n ta ye. I ma ban ta ma. I ma n janfa. Wa n yɛrɛ m'i janfa fɔlɔ. Ne ko e bɛ ka miiri o bɛɛ la mun na sa? Nka muso danbe ye furu de ye. Ko i k'o faamu. E ni ne mana to munumunu na nin ko la sisan, furu wagati bɛ ka taga. Bon, hakilina dɔ tun bɛ ne na. A ka di i ka a kuma n bɛ fɛ i k'a faamu, i kana dimi. A fɔ. Mun ka di ne ye n'a sɔrɔla n'i ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ i ka furu o ma kuwa. Ko jumɛn? Ayi ne ma mɛn. Alima i jɔ sa. Ne ko n'a kun ka di ne ye n'i ye cɛ wɛrɛ sɔrɔ i ka furu o ma wa ka d'a kan ne ma d'a la ne bɛna se ka e furu. Fɛn min e tɛ miiri Saka. Alima a faamu bani. Walayi e tɛ miiri. Muso wɛrɛ de bɛ yen nɔ ne bɛ fɛ ka mun furu. E ma dɔn aw bɛɛ ye kelen. Mun bɛ yen ne ma mun to e ta la? Saka e ma dɔn e ne tɔɲɔ. Ne ba ko ne ka ne ba ye cɛ joli joli yira ne la ne ko ayi o si tɛ ko e. Bi de e bɛ n'i sigi k'a fɔ ne ko e ɲɛ bɛ muso wɛrɛ de la. Fɛn min e tɛ miiri. E ye miiribali kɔnɔ wo kelen de walayi Ala. Alima faamu sa. E ka ne faamu. Ne ye kuma in ɲɛfɔ e ye tan cogo min na o ka fisa n ka taa manamanako dɔ k'i la ka t'i tromper cogo dɔ la e k'a faamu mali. N y'a mɛn. I fana k'a bila i hakili la k'i ye muso min tromper k'i ye ne de kuma yɛrɛ tɛ ne da kɔnɔ walayi Saka kuma tɛ ne da. A faamu sa. Alima. Fɛn min ne tɛ yafa e ma. Hali bi i bɛ ka kuma an fɛ de yan. Alima. Alima kana kasi. N bila ka b'i bolo dɛ. N bɛ n kale ye. Walayi i tɛ muso wɛrɛ tromper a dan bɛ kɛ ne ye. Alima. Grand frère. Eh, ça va? Ça va, ko bɛ cogo di? I b'a kan? Aba. Ko baasi t'i la? Grand frère, ne bɔra yen fɛ o. Ɔ ee an bɛ yan o walayi. Ne ko k'i b'a sɔrɔ n k'a nalen don duba la. Awɔ an bɛ duba la yan. An bɛ yan. I yɛrɛ i terimuso bɛ kɔnɔna na o. A bɛ kɔnɔna na yan. A bɛ yen walayi cɛ. Walayi nouvelle dumanba dɔ yɛrɛ bɛ yen sisan. Kana nin fɔ cogo di la? Ee papa i terimuso ye fɛn dɔ sɔrɔ. Ee non o ye nouvelle dumanba de ye. Ee grand frère, ne ko a ye baara kura de sɔrɔ wa? E walayi ne b'a dɔn koyi. Walayi bilayi ne b'a dɔn n k'a bɛ baara sɔrɔ. Grand frère. Non alhamdulilayi nin y'an bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya de ye walayi. Non non tiɲɛ yɛrɛ la. E b'a dɔn a ma baara sɔrɔ koyi. I terimuso a ye cɛ kura de sɔrɔ. Tile fila in na bɛɛ o cɛ bɛna na ni woro ye. O yɛrɛ kɔntan ba de bɛ ne la sisan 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 an yɛrɛ bɔr'o kuma na a ma mɛn kosɛbɛ. O y'an bɛɛ ka nisɔndiya de ye an ka cɛ. An bɛɛ kan ka nisɔndiya. Mais grand frère, cɛ sɔrɔ wa? Woro bɔra Non woro ma bɔ tile fila in na dɔrɔn woro bɛ na quoi. Ee bon grand frère o ko ninnu ma jɛ dɛ. Tant que n'a fɔra kɔni tant que a ma kɛ kɔni o tɛ ko jɛlen ye. Ee ayi Saka nin ko kɛlen don koyi nin ne daga wuli terikɛ yɛrɛ de ye. Awɔ ee nin ne daga wuli terikɛ de ye nin ko bannen don ka ban walayi. Bon sisan kɔni i terimuso i bɛ to ka taa bɔ a ye a ka cɛ da la wa. Komi o man jan yan nɔ kosɛbɛ ten o. I m'a ye wa. E fana k'a faamu nin ko ne ma sɔn nin ko ninnu ye hali i terikɛ ninnu i t'a dɔn i t'a jogo dɔn. Aw fana a bɔra dɔ la sisan aw kana fɔ k'a bɛna a jagosa don fɛn dɔ la ten teliya la o man ɲi o. Ne bɛ ka mun f'i ɲɛna a bɔra dɔ la ne b'o dɔn mais nin ne daga wuli teri yɛrɛ de ye. Nin ne daga wuli teri de ye tile fila in na bɛɛ nin bɛna na ni woro ye. Nin ko tɛ ko i n'a fɔ ko wɛrɛ i n'a fɔ yɔrɔ jan ko ninnu olu t'o ye o nin ye an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na ye nin y'o de ye. I b'a ye tubabuw ka kuma vi a n b'a dɔn n b'a fɔ cogoya min na tellement que yɛrɛ kɔntannen i bɛ se ka taa so kɔnɔ a bɛ yen aw ka t'e sigi n bɛ taa ci dɔ la yan yɔrɔ la. Grand frère an ka taa ɲɔgɔn fɛ ne yɛrɛ bɛ ci dɔ ɲɛnabɔ joona. Awɔ n bɛ tila ka na. Ok problème t'a la. Ne ma k'i kana to ka na ne fɛ yan tilegan fɛ yan. I b'a dɔn an bɛ luwanse de la. I bɔ ne da la. Bɛɛ falen tɛ e la yan. Bɛɛ t'e jogo dɔn yan nɔ. Npogotiginin kanu kɔni bɛ tan de dɛ. I b'i sigi n'a bɛɛ de ye. Ne ka lagare. N bila b'i bolo dɛ. Ne ye ta in faamu sa. I ka wariko in tɛ yan. N bɛna gérer o. N bɛna i ka wariko in gérer. I kana t'i ka wari in bɛɛ don i ka musoko in na yen dɛ. Ayi. O mun musoko ye? I bɔ ne da la. A tɛ hakili la ne t'o kalama. Kana jɔrɔ ni ne ta ye dɛ. N'a ka di ye diɲɛ muso bɛɛ ta. I ka se ka ne ka wari di ne ma dɔrɔn. Wa i tɛ min kalama. I ɲɛ kotɔla don musoko la koyi. Cogo di? Cogo di wa? E bɛ ne ka cɛ in dɔn ko Saka. I ka bilakoronin ya. Ɔhɔ, o de bɛ nin ɲɛ ko i ka musoko la. O don na ko ne ka cɛ wɛrɛ ɲini. O don kelen fana ne y'a ni maminɛmuso jɔlen ye. Min ye ne ta ye, o man gɛlɛn. N'a y'i ja, diɲɛ muso bɛɛ ta. Ne ka wari ka di ne ma dɔrɔn. Sini, n bɛ na n ka wari nɔfɛ. Ou bien i k'a dépôt kɛ n kun. Ne bɛ taa fɔlɔ. Grand sœur! Grand sœur! Eh, ne bɛ yan. Eh bien. A kɛra cogo di? Eh, mais grand sœur, grand frère ye kuma dɔ fɔ, o ye tiɲɛ ye wa? Ko e ko woro bɛna bɔ i nɔfɛ. Awɔ, tiɲɛ don. O la ne ni cɛ yɛrɛ kuma ne ko k'a to n ka hakili jagabɔ. Komi sisan n ye hakili jagabɔ, n yɛrɛ bɛna taga na ni woro ye. Ayi, grand sœur, kana fɔ ka na ni woro ye. Kana sira d'a ma. Sira tunun. Ayi, non, kana sira d'a ma sa, grand sœur. Ne b'a dɔn ne ti cɛ in dɔn dɛ, mais nin ni e ti taga sa. Non, grand sœur, n'i ka ko ti taga, kana sira d'a ma, han? Sapewu, e delila ka cɛ in ɲɛna. Bon, grand sœur, hali ni ne ma ye ɲɛ na, ne de b'a dɔn e bɛ cogo min na, nin ni e ti taa quoi. Walayi. Ne wɔrɔ ne ma se ne kuma dɔ la, e hakili bɛ cɛw cɛ dɔ. Ayi, grand sœur, te ko in to yen ban sa, an ka te ko in to yen bi, te ti min bi. Te ti min bi, e fɛ ka e tɛ ka fɛn dɔ de faamu grand sœur. Cɛ in ne t'a dɔn o ye tiɲɛ mais ni e ti taa. Han? E mɔgɔ wɛrɛ bɛ e bolo maa min bɛ i nɔfɛ ni maa min ka ko bɛ taa, e ɲɛ tɛ k'o ye grand sœur, o de ye problème ye. Sapewu, te wuli ka te min ka manamanakanw dabila. Grand sœur, e m'a faamu ne ko n ko mɔgɔ wɛrɛ de bɛ yen nɔ grand sœur. Kuma bɛɛ i bɛ ka nin kuma fɔ mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen a bɛ tan a bɛ tan. Ɔ e fana ma ne ɲininka mɔgɔ min don. O ye mɔgɔ jumɛn ye tuguni? Ɔ a ko nin bɛ yen. Sapewu, taa te sigi sa an ka baro kɛ. Grand sœur, jɔ sa. Bon, na n ka f'i ye quoi. Bon, ne yɛrɛ de don. Wala ne ma fɛn min e hakili tɛ s'a fa ɲɔgɔn ma. O mana o, Sapewu dun i bɛna i bɛ fura jumɛn de ta sisan? Grand sœur, sabali. Sabali. Grand sœur. Grand sœur, ne bɛ sɛbɛ de la. E de ka manamana ko nin daminɛ tuguni. Manamana ko tɛ sa. Grand sœur, ne e kanu ka sago n ka ɲɛnamaya kan. Ni Ala ko k'a bɛna e ni minɛ, ne bɛ se ka kuma a fɛ, n b'a fɔ a ye a k'a to yen, a k'a kɛ ne ye. Safi, ne b'a dɔn t'i cogoya bi. N t'a dɔn kɔni i ye fɛn min kun. N'i deli yɛrɛ t'e sigi an ka te min, i ka manamanakan ninnu dabila. Wala seere t'i la ko juguya ko ninnu na sa. Grand sœur, manamanakan de tɛ sa. Han? Ne de ti fɛ i ka furu a ma. Ne ko ne de bi yan nɔ grand sœur. Han? Ni i ni nin ti taa sa. I ni nin ti ɲɛ, i ni nin ti ɲɛ grand sœur. E ni ne de bi taga. Ala ka ne de bi e fɛ grand sœur. O mana Safi, e b'i sɛbɛ de la. Grand sœur, n bɛ sɛbɛ de la kɛ. Ne bɛ k'e minɛ komi n terikɛ o. E ɲɔgɔnna fitinin, hali sinji kɛnɛ kasa ma bɔ i fɛ, hali sisan i bɛ ka kuma i sinji kɛnɛ kasa bɛ ninnu na, i bɛ nin jɔ kɛ ne. Manamana ko in dabila sa. Aa. Grand sœur, i ka ne faamu tɛ manamana ko ye sa. Han? E bɛ ka siran mun ɲɛ? A filɛ cɛ maa min tɛ e mérite, e mérite ye, han? E ni ne lajɛ, an lajɛ. An bɛɛ ye kelen, an bɛ taa, an bɛ taga. Han? Grand sœur, grand sœur, e ka ne faamu sa. Dabila sa. O ma mun de kɛra? Grand sœur, e mago bɛ mun na? A tɛna se k'olu kɛ e ye sa. A tɛna se k'olu kɛ e ye. Han? E mago bɛ attention de la. A bɛ donna gulɔ min na sa koyi. Grand sœur, sabali sa. Ka mun bɛ gulɔ min ka taa min? Han? Ne bɛ e de nɔfɛ. E bɛ gulɔ min ka taa min? Han? Grand sœur, grand sœur, sa. Ayi ɲama. Grand sœur. Grand sœur, wallahi ne bɛ ne fɛ grand sœur. I delila. Isa. I delila. Mun b'i la? Mun yɔrɔ jumɛn bɛ k'i dimi? E ka kanu dɔrɔn de don grand sœur. Wallahi grand sœur, wallahi e dɔrɔn de ka kanu. Kana furu cɛ ma, ni teri yɛrɛ de k'a kɛ Ala yɛrɛ de kama i kana furu cɛ ma. I bɛ se ka i bɛ furu ne ma, wari bɛ n bolo a bɛɛ lajɛlen kama, n b'i deli grand sœur. Safi. I denmisɛnnin kɛnɛ kɛnɛ de. Taa b'i bolo k'a sɔrɔ furakisɛ ni gulɔ min k'i yɛrɛ mago sa Safi. Sabali min furakisɛ min ka taa min? Han? Mun bɛ e de nɔfɛ min furakisɛ min ka taa min? E delila ka furakisɛ de ta. Ah grand sœur, sɔn sa. Han? Denmisɛnninya in to yen bari, hali ne ka kɔrɔ ne grand sœur, o bɛɛ to yen bari, ne ko e dɔrɔn de grand sœur. Han? Dɔwɛrɛ tɛ a furu dɔrɔn de don, kana denmisɛnninya in to yen bari sa. Han? Ne ka sira t'i ka den kɔnɔ, den ka k'i bolo grand sœur, u yɛrɛ sigi, u yɛrɛ ka k'i bolo grand sœur, ne ka sira t'o, ne ko e dɔrɔn de. Han? E delila Safi. Ne kɔni e tɛ normal la. N b'i deli. Grand sœur, n bɛ normal la sa. Han? I delila ka fɛn dɔ ye ne kɔnɔ wa? Safi, i bilama in bɛ ka ne kamana gan. Ne bilama in bɛ ka tiɲɛ de f'i ye grand sœur. Asli, an b'a tile. E bɛ Saka yan? Awɔ, ne don. A ka di? A ka di, a man di. Bamananw ka kuma don. He, i bɛ ka don ko dɔ la, i bɛ ka yɔrɔ dɔ daminɛ, i tɛ ko min laban cogo dɔn. He, hun. Tɛ ko in laban cogo dɔn dɛ. Ah ba, ne ma nin faamu dɛ. N den, muru tɛ se ka tan fara. Cɛ bila kulukulu kɔnɔ mɛ i kun si yan, o bɛ sɛ yɛrɛ ma. Fɛn o fɛn n'a bɛ se ka mɔgɔ dun, i kana to k'i nɛmu. N bɛ kangari kuma min f'i ɲɛna, o y'o ye. Mɛ ba, ne tɛ k'a dɔn e bɛ ka mun fɔ. E ka nin kuma ninnu bɛɛ ye kuma kɔrɔ ye. I fa tɛ n ye. I fa tɛ n ye. N ye kuma min f'i ye, n'i t'a kɔrɔ dɔn, taa i k'i miiri. I ka kuma ɲini, i ka kuma kɔrɔ dɔn. Mais o ye ko jumɛn? An ka bɛ ko min na, e t'o kalama. Taa kuma ɲini fana k'a ɲɛdɔn. Nin ye n ka kan laban ye, n bɛ taa. K'an bɛn. Cɛ nin fana ye mɔgɔ sugu dɔ ye dɛ. E ma deli ka ne ye, ne ma deli k'e ye. Bintu, e kun ye ne wele dɛ, o ka di. Kuma mun de kɛra? Ne kun y'i wele parce que don an kumana, ne ko n bɛna hakili jagabɔ. Ne yɛrɛ ye hakilina ɲuman min sɔrɔ, cɛkɔrɔba ka n'a ka wele, ne bɛ se ka taa n ka cɛlasigi la cogoya min na. Mais e y'o teliya cogoya dɔ la dɛ, o ma mun de kɛra? Ayi, foyi ma kɛ. Kana jɔrɔ yɛrɛ. Ah ok, a diyara n ye. N bɛna cɛkɔrɔba wele k'a f'a ɲɛna. Ah, n y'a dɔn n'i terikɛ bɔra nin kalama, a kuma bɛ sɔn ka caya dɛ. Awɔ. Parce que a ka aw ka teriya ko bɛna kɛ cogoya min dɔ la ten, ale kun kɛlen don ka bala e la cogoya min na. O don na yɛrɛ a ni ne bɛnna da la. Ni e ka ko cɛ bɔr'e nɔfɛ, n'o y'o kuma f'a ɲɛna, aa n'i bɛ jateminɛ kɛ, a nana ni sansi dɔ ye, ne ma fɛn faamu a la dɛ. Est-ce que nin bɛ e kɔ gansan na ten? Awɔ. A ma fɛn f'e ɲɛna? A ma foyi fɔ. Ne na est-ce que ne bɛ kɔɲɔko in kɛ, ne ma ɲɔgɔn ye o. E terikɛ, e ni Sape ma ɲɔgɔn ye? An ye ɲɔgɔn ye, mais an ma kuma furuko kan de. Ayiwa, n y'a faamuya. Ni ni n terikɛ ye ɲɔgɔn ye, n b'a ɲɛfɔ a ɲɛna. I tɛ t'i sigi an ka te dɔɔni. Sunɔgɔ bɛ tɛmɛ dɔɔni, n bɛ fɛ ka taa n da de. Ah ok, problème t'a la, i bɛ se ka t'i da. T'i da, i ka t'i lafiya, i y'a mɛn? Vraiment nin diyara n ye kojugu. Baasi tɛ quoi. Awɔ. Ne bɛ fɛ ka kuma dɔ fɔ e ye. N b'a dɔn e b'a faamu. Ayi, n b'a faamuya. Grand frère, yɔrɔ ne bɛ se ka muso ta sisan. Fo k'a ɲɛ kɛ. I sera muso furu ye dɛ, i bɛ se k'a ta. An yɛrɛ ka yɔrɔ la yen, e ka kɔrɔ ni minnu ye, olu bɛɛ ye muso ta. A dɔw den kelen b'u bolo, dɔw fila b'u bolo, dɔw yɛrɛ muso kɔnɔma don. I sera muso furu ye sa, i bɛ se k'a ta. Problème t'a la. N y'a faamu grand frère. Ok, baasi t'a la. Mais o, yɔrɔ i n'a fɔ par exemple, yɔrɔ muso kɔni, muso man ka kɔrɔ a cɛ ma o kan. Ayi, o kɔni o kuma to yen. I bɛ muso ta, maa ye mun ka kɔrɔ n'i ye. Mobili bɛ se ka bonya sofɛri ma cogo di? Ayi, o kɔni, a kuma ka ca. Mobili mana bonya cogo o cogo, sofɛri b'a kunkolo ka taa n'a ye. O ye tiɲɛ ye. Bon, muso ko fana ni cɛ ni ɲɔgɔn cɛ, a bɛ ten cogoya la. Misali la sisan, n bɛ ka misali de di. I n'a fɔ ne dɔgɔmuso min bɛ yen, i b'a dɔn o ka kɔrɔ ni e ye. Awɔ. Bon, n'o y'a sɔrɔ o ka kow kun ma ɲɛnabɔ, e kun bɛ se k'o ta o. I b'o ta kɛ. Grand frère. Wala, sinon muso tɛ se, muso tɛ bonya mɔgɔ ma. Non, muso mana kɛ mɔgɔkɔrɔba ye cogo o cogo, ni cɛ kɛra denmisɛnnin ye, a bɛ se k'a ta, foyi t'a la. A bɛ se k'a ta. Grand frère, n y'a fɔ i ka kuma a diyara n ye. N'Ala sɔnna ma, n'a ko tɔ kɛra cogo min na, i bɛ bɔ a kalama. Wa n dalen b'o la. Ne b'a dɔn e ka ko foyi tɛ yen ko mun bɛ fɔ ne kɔ. Parce que e b'anw baara kuma bɛɛ. N'Ala sɔnna. Nka e y'an ka mɔgɔ ye o. N t'a la grand frère. N y'a faamu. Ani tile. Ani tile. Bintu. Tapi, ma grand sœur kuma bila la sa fo Bintu. Awɔ, grand sœur kuma bila la fɔlɔ. Ka d'a kan ni grand sœur fɔlɔ ma bila, a bɛna kɛ ne ka ɲɛkun kan. O don na kuma min tɛmɛna an cɛ, e ma ne maa sɛbɛ minɛ. N ja wulilen kun don. Donc n bɛna f'i ye basigi kɔnɔna na. N ye kuma o kuma fɔ yen nɔ, a bɛɛ kun ye tiɲɛ ye. N bɛ fɛ i k'a faamu quoi. Kuma mun tɛmɛna an ni ɲɔgɔn cɛ, tiɲɛ dɔrɔn de ne ma foyi de fɔ. Wa an kun tɛ kulonkɛ la fana. Tapi, ne bɛ mun f'i ɲɛna? I jɔ ko n'i k'o fɔ ne ɲɛna. Foyi tɛ n kɔnɔ, i delila ka n na n'o kuma ninnu ye. Foyi tɛ n kɔnɔ bi, n ye te min so ka ban. I nege tɛ n na, wa foyi yɛrɛ tɛ n kɔnɔ. Wa kuma tɛna girin ka d'a kan n ja wulilen don, n bɔra kalama k'i bɛna furu. A bɛ komi n'a fɔ so biyɛtala n'a ka so donna yɔrɔ la ko biye tununa, o ja bɛ tigɛ cogo di? Ja tɛ tigɛ la ten. Komi ne y'a f'i ye cogo min, Bintu, a ka di ne ye k'i furu de. I y'a faamu? Ne ti dɔwɛrɛ foyi nɔfɛ o kɔ. Tapi, ne ma ban furu ma koyi. A faamuya. Barisa ka d'a kan, ne si ka kɔrɔ ne si ye. Ni ne e bɛna kɛ k'an bɛna furu kɛ ɲɔgɔn ye sisan, mun bɛna fɔ ne ma? Ko nin musokɔrɔba tɛ miiri dɛ. N ma kɔrɔ kaso la mɛ ne aji bɛ taa ɲɛ. Ɔ musokɔrɔba bɛ i dɔgɔnin kun ta, kuma bɛ caya. Tapi, a lajɛ i ni ne tɛ ko kɛ ɲɔgɔn ma ye. N bɛ k'a f'i ɲɛna ka da o kan. Mɔgɔw bɛna mun fɔ? Bintu, mɔgɔw to yen sa. N'i ye mɔgɔw ka kuma lamɛn, cɛ i tɛ se ka fɛn caman kɛ dɛ. Ne ka fɛn tɛ mɔgɔw la koyi, ne ko n ka furu furu de. N'o furu kelen kɛra, o mɔgɔ kelenw de bɛ tila ka t'u sigi ka a ɲɛnajɛw kɛ k'a dɔnbaw kɛ ka dumuni kɛ. Ne ka sira tɛ foyi la, e ka sɔn dɔrɔn. Ne ni mana bɛn a kan ka ban, o y'a bannen ye. Bari ne de bɛna furu ɲɔgɔn ma. Ne ni e ni mɔgɔw tɛna furu ɲɔgɔn ma. Aji ko in to yen nɔ k'a fɔ ko si bɛ tan nɔ, si bɛ tan nɔ. Bɛrɛ ne ni cɛ sa, ne bɛ k'o f'i ye. O bɔ i hakili la wa? Ni e sɔnna dɔrɔn, a ko in kɛ. Mɛ ne de bɛ deli i kana taa furu jɔ e ma kuwa. Tapi, a tɛ ɲɛ. An fa tɛ ɲɛ sa. E ma miiri o. Bintu, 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 e k'a faamuya. A tɛ ɲɛ o tɛ fɔ sa. N'i b'o fɔ kamelenbaw de ma. Bintu. I bɛ ka ne sɛgɛn hakili la sa. Walayi n tɛ k'i sɛgɛn. N b'i deli. Tapi, i fɛ ka n ɲɔgiriya. An bɛɛ b'a ɲɔngiri o la. N y'i faamuya. I y'a mɛn? Ne y'i faamu sa. E y'i faamu. E mɛ mun de bɛ yen nɔ munna e bannen yɛrɛ de bɛ ka e furu ka kɛ ko mɔgɔw ka ko? Han? Ni wariko ko don ka ban, e se dan ye ka sɔn dɔrɔn. Sɛmɛni kelen ko in bɛɛ bɛ kɛ k'a ban pewu. I bɛ yɛlɛma an fɛ yen. An somɔgɔw foyi tɛ, ne bɛ mɔmuso dɔrɔn, ne mɔmuso dɔrɔn de bɛ so kɔnɔ. A bɛ. N'i tilala i bɛ bulon na sɛbɛn. N'a faamu. Bintu, mun b'i la? Ne yɛrɛ nana n sigi n ye foli yɛrɛ kɛ i tɛ ka laminɛ o ma mun b'i la? N'i man kɛnɛ an tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la. An b'a deli k'i ye tan dɛ. I ka cɛ ka ko tɛ wa? Ne ka cɛ jɔ? Sape. Sape, a ye mun kɛ? Ne ni Sape bɔra ɲɔgɔn na sisan sisan, ne bɔra Sape ninnu bara sisan, ne n'a ye kuma fila fila fɔ. Sape de nana ne nɔ f'a ka ne furu. Ka na waati jumɛn? Sisan sisan. A taara na ma mɛn. Fo ale ka ne furu. Ne ko a ma n k'ale ne tɛ furu ɲɔgɔn ma yɛrɛ, kuma bɛɛ fɔ. Kuma caman tɛmɛna ne ni Sape cɛ dɛ. O de ye tiɲɛ ye. Ne ni Sape bɔra Sape ninnu ka da la. A yɛrɛ ko ne ma k'ale bɛ se ka muso furu. F'a ye exemple, an ye exemple ta e yɛrɛ kan yɛrɛ. A ko ko ne ale ka kɔrɔ ni muso min ye, ko e se k'ale bɛ se k'o ta wa? Ne y'a fɔ a ɲɛna, ne ko mobili tɛ bonya sofɛri ma. Jaa, Sape bɛ nin bɛɛ la, ale hakili b'e de la. O ma e bɛ fɛ an k'o ko kɛ cogo di sisan? N kɔrɔkɛ, ne yɛrɛ kunkolo bɛɛ ɲagaminen don. Ne bɛ tasa de fa doni na, a fɛn ŋanama k'a sigi ne kuncɛ la. O ma a kɛra cogo di? O ma a ka ko bɛ ka don i kunkolo la wa? N dabali de banna. Dabaliba de bɛ ka n minɛ. Bintu. Ne kɔni ne tɛ se ka kuma wɛrɛ fɔ nin na dɛ. E de bɔra ka jaabi di ne ma hali a ma mɛn. I ko ko ne k'a fɔ n terikɛ ɲɛna k'i sɔnna ko ka na ni woro ye. E Bintu kelen de bɛ ka tila ka na ni nin kuma ye tuguni ka n'a sigi ne kɔrɔ. Ne b'a kɛ cogo di? Ayiwa, ne kɔni tɛ se ka fɛn wɛrɛ fɔ. I yɛrɛ k'a jateminɛ. Wa ne tɛn'i diyagoya k'i don fɛn na fɛn mun man di i ye. I bɔra dɔ la, an b'o sigi de la yan. Kɔrɔkɛ, ne ma ne dɛmɛ, jɔn bɛna ne dɛmɛ ni ko in ye? Bintu, ne kɔni ka dɛmɛ ye mun ye, o ye ne ye cɛ ta ka na yir'i la, n ko n'a kɛra i ka suwa ye. O ye ne ka dɛmɛ ye. Mɛ e k'a fɔ n bɛ nin cɛ fɛ, n bɛ fɛ ka furu nin ma, ne tɛ se k'o fɔ dɛ. I yɛrɛ de b'a jateminɛ. Ninnu fila la, ne mun diyar'i ye, i ka t'o ka furu la. Ne bɛ na fɔlɔ. Ça va? Ça va. A kɛra de, e nana mun ɲini yan? O ye na mɛ nɛni tuguni. Sape sama. Ka sabali sa. Mɔgɔ min ka di i bɛ n'i jɔ ka da la k'o ɲini. A n'i ma nin ɲini. Ɲɛnafin ne tun bɛ na. I yɛrɛ ɲɛnafin bɛ na. K'an minɛ. An ɲuman tɛ. Baasi t'i la kɔni? Baasi tɛ n na. N nana. Ne bɛ ka nin ɲininka i ka muso ko ɲɛna. Ne ko e bɛna muso ni ne furu dɛ. Alima, n ko ne de y'o kuma kɛ ka ban. Saka mɛ hali n'a y'o kuma kɛ ne t'a dɔn mɔgɔ min de don. Ne ni e y'o kuma kɛ ka ban sa han? O tɛ sa, ne bɛ fɛ k'a dɔn de min ye ne pilasi ta. Mɔgɔ ma e pilasi ta. N m'a faamu. Mɔgɔ si ma e pilasi ta. N bɛ fɛ ka dɔ de ta. Ɔ ne bɛ fɛ k'o yɛrɛ de dɔn, i bɛna mun furu ne bɛ fɛ k'o de dɔn. N'a kɛra wagati min na, i b'a dɔn ale. Saka, sabali sa Saka. E b'a dɔn e ka ko ka bon ne bolo cogoya min na. I delila sa, an kana nin ko in kɛ tan sa Saka. Alima, est-ce que i b'a dɔn? Ne tun tɛ fɛ ka e tɔɲɔ de. Ni ne ye nin don nin ko la ka ɲɛ tugu ne n'e ka ko ka taa, a bɛ kɛ tɔɲɔni de ye. Awɔ n tɔɲɔ, o yɛrɛ de ka di ne ye. Saka ne Saka sabali sa Saka. Sabali sa. Ne tun b'i tɔɲɔ. Ala ka kɛ dɔrɔn de don. Saka e b'a dɔn e ka ko ka di ne ye cogoya min na. Ne yɛrɛ b'a dɔn, e yɛrɛ ka ko ka di ne ye. Mɛ o ni furu tɛ kelen ye kuwa. Saka bɛ sɔn ka ne bila tan. Alima, mɔgɔ bɛ na e ta mun ka ɲi ka sɔgɔ ne kan, mɔgɔ bɛ na e ta mun bɛ ne yɛrɛ ɲɛ. Nin ye Ala ka ko dɔrɔn de ye. N y'a mɛn. E ko e bɛna muso jumɛn de furu dɛ? Bon, ne y'a f'i ye mankan tɛ yen nɔ bilen. Yɔrɔ, n bɛ lafiya. Awɔ. O t'a to yen. Grand sœur de. Ko jɔn? Grand sœur. E min Saka e ta tiɲɛnen don. E ni Ala cɛ ni musoba bɔ in na e ma se ka muso foyi ye grand sœur Saka. E fɛn mun kun bɛ kari e bɛ n'o falen ne de la Saka. Est-ce que e ɲɛ tɛ bɔrɔ kɔnɔ? E ta ye keleya kan ye, ne ye ta fɔ. Saka mɛ e ta tiɲɛnen don dɛ. E ta tiɲɛbagatɔ de wale e ma se ka ne falen mɔgɔ si la fo grand sœur Saka. Alima, e de ko ne k'a f'i ye. Han? Saka Bamakɔ bɛɛ e ma muso foyi ye fo grand sœur. Ne yɛrɛ bolo n ko ee Saka. Alima, e b'a dɔn e dun ye ne faga. Ne m'i faga, i jɔlen bɛ yan. A t'e la dɛ, a bɛ ne de la. Bɔ ne ɲɛ fɔlɔ ne ka tɛmɛ. Non, nin y'a da ye. Bintu, a cogo di? I sigi bɛ i bɛ miiri miiri la, i bɛ ka miiri mun na? I bɛ ka miiri an ka furu bɛna kɛ cogo min na kɔɲɔ su fɔlɔ la. O ma se miiri ma sa, ne y'a f'i ye o. I si ni fɛn tɛ kelen, n tɛ denmisɛnnin ye sa, walayi. I hakilila latigɛ. Ko in bɛɛ de bɛ e bolo. I m'a ye wa? Miiri miiriba in dabila sa, ne tɛ yan ka ban, e bɛ miiri ka taa min? N fili kɔrɔ nin ye ka na miiri na n bɛ yan. Pewu, e sigi i ka kɛnɛ. Ka miiri la wa? Ne y'a Mɔgɔ fɔ b'a ka ɲɛnamaya taabolo ɲɛnama ɲɛɲini na ko ka miiri la. E k'a faamu sa, ɲɛnamaya taabolo e ni ne ka ɲɛnamaya de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye sa. Ee bolo kana da dɛ. O fana o. Sape, e kunkolo bɛ fɛ ka wuli la. Ne ko ye kɛnɛma ko ye. Kɛnɛma ko don sa, e fana k'o faamu sa. A kunkolo wuli cogo di? Ou e bɛ ka siran grand frère ta fanfɛla de? Ayi n'olu don o ma nɔgɔn, o ka gɛlɛn, o ma gɛlɛn o. N'ale ye cɛ de ye kaban a b'a faamu. Ko in bɛɛ bɛ e bolo, e ka sɔn. Ni m'i tigɛ bɔn, m'i tigɛ kin dɛ. Walayi a kin. O yɛrɛ de ka di ne ye. Han? Ne ni n bololafɛn bɛɛ e ta ye. E fɛn fɛn ka di i ye o kɛ n na. N jɛnna n'a bɛɛ ye. Ah? Ouais. I fɛ k'a da ɲɛ kan de? A da ɲɛ kan walayi. O bɛɛ b'a la o. Ni mɔgɔ ka di i ye ka ban, a mana fɛn fɛn kɛ, o bɛɛ de b'a ko ja. N ye ɲɛ kun dabila sa. Ah? Ouais. Yesu. Cɛ fana ka ne bugɔ sa. E kabi sisan n'e bɛ ka ne bugɔ. O ko b'a jira n'an ka furu kɔni kɛra e bɛ taa ne bugɔ denw cɛla yen nɔ. Denw bɛ barika sɔrɔ o la cogo di? I fana k'u hakili t'o la han? An ne de ka furu bɛna kɛ a tɛna mɛn. Han? O ko ayi sa, o ko ninnu dabila sa. N'an ka mariage kɛra sisan, e mana taa ne bugɔ denw ɲɛna, o man ɲi. I dusu da, n b'a dɔn nin waati nin i kunkolo ɲagaminen don han? Ou e hakilina ye jumɛn ye? Ah, n bɛ k'i lamɛn sa. Ne ye kuma mɛn o. E ye mun fɔ ne ma mɛn o. Ne e y'a mɛn sa, ne ko ni e nana ne bugɔ sisan, n'an ka furu kɛra o, e tɛna taa ne bugɔ denw ɲɛna, denw bɛ barika sɔrɔ o la cogo di? O man ɲi o. Han? N jaabi sa, e fɛ mun bɛ yen? E ka ko kana jaabi bani, kuma dɔ fɔ n ye n k'o faamu sa. Han? I delila, n bolo la, n bɛ kuma ye. O kuma? Awɔ. Ɔ ne bɛ fɛ ka fɛn dɔ de fɔ ne ye sa. Mun de bɛ e ka cɛ in na k'o tɛ ne na sa, i bɛ fɛ ka furu mun ma han? E bɛ se ka ko o ka ɲi ne ya? E bɛ ala kɛ han? Ɔ se delila bolo in bila han? Mun bɛ n fɛ n b'o bɛɛ f'i ɲɛna. Ɔ voilà, ne b'o de nɔfɛ kuma. E bɛ fɛ an ka cogo di sisan? N bɛ k'i lamɛn. Sisan baasi tɛ. I bɛ taa. Fɛn bɛ n sɔrɔ so kɔnɔ. An b'a kuma bɛɛ sigi bolo kelen kan. Ko so kɔnɔ? Awɔ. Ah, ok. I ko ten dɛ. Awɔ, n ko ten. Bon, n bɛ taa ka na sisan. N ti mɛn yɛrɛ. I y'a faamu? Awɔ. Bon, i ma ye a ɲɛna sisan an ka kumaw bɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye sisan. I ma ye a? Nin ko ninnu ye fɛnw dɔrɔn de ye. Ɲɔgɔn faamuyabaliya dɔrɔn de don. Ou bien? Ok. Bintu. Nse, grand sœur. Somɔgɔw? Nse. Nse. A kɛra cogo di? I saka de tɛ to k'a f'i ma ko grand sœur. Awɔ. I grand sœur n'i ma ɲɛ n ma ko grand sœur. Grand sœur Ala kama a to n bolo grand sœur. O ye mun ye? Wuli. Bolo Ala kama. O ye jumɛn ye? I sape kɛ. I dɛ, sape tɛ ne bolo dɛ. A t'e bolo wa? A ko ne ma k'a bɛna e furu, a ye ne n'a ka relation bɛɛ jɔ k'a bɛna e de furu. Ne ye kɔnɔ 3 de tiɲɛ. N ko ne bɛ min kan. Kɔnɔ 3 bɛɛ, o ma ɲɛ kun fiyɛlen don wa? Diyaɲɛ tɛ wa, a bɛ kɛ cogo di? Zoli, ne b'i deli i mako, i mako. Safe ko in tɛ a, ne bɛ fu siri n da la. I y'a mɛn? N'i ko ten. Awɔ. N dalen don i la dɛ. Awɔ. N'i kɔni donna ne jigi kɔrɔ a bɛ diya ne yɛrɛ de. Awɔ, n bɛ don jigi kɔrɔ. N y'a mɛn. Awɔ. N'i ko ten. Subhanallah. Ne yɛrɛ t'a dɔn n bɛ taa yɔrɔ min na fɔlɔ. Bintu. Ayiwa n nana dɛ. N y'a f'i ye n ko n bɛna wa n nana. I nana? Awɔ. Chape filɛ nin ye sa. Ouais. Han, e ɲɔgɔnna tɛ o. Ala. Cɛ kumaba. Ouais, ne don. Darangatigi n'ale y'a fɔ dɔrɔn a b'a kɛ. Walayi n b'a kɛ. Wɔrɔ e bɛ se ka ne furu. Kosɛbɛ kɛ. Ne m'o de f'i ye. Ɔ. Manamana mɔgɔ in sigilen lajɛ. I bɛ taa kɔnɔ da den na. Ka denni nin kɛ k'o lajarabi k'i ban k'o furu. O bɛ n'i daga ne de la kasi la yan nɔ. Han? E tɛ ne de wele ko grand sœur ya? A nana ko ne de bɛ wele ko grand sœur, n ko ne tɔgɔ de ko grand sœur. A bɛ ka grand sœur awɔ. Ɔhɔn, ko ne k'e to ale bolo. N'i tɛ ne bolo dɛ. I bɛna ne ka te de wuli, a m'an sigi ka baro kɛ, ne terikɛ de ye. K'ale ye ka kɔnɔ saba bɛɛ de tiɲɛ. I ye kɔnɔ saba bɛɛ de da, kelen tɛ dɛ, saba bɛɛ. E bɛ n'i sigi ne da la manamanakan ni fɛnw na. Denni finmaniya ye ten tɔ. A y'o chapeau bɛ k'a kunna jalamani. O tɛ wa? Ɛ Bintu, ne ma kɔnɔ da mɔgɔ si la. I y'a faamu? O ye filɛ ka mɔgɔ min fɔ nin ye, Alima de don. Tiɲɛ na ko tɛmɛna ɲɔgɔn cɛ, n ko a ma n ko ne tɛna se k'a furu, n ko ka d'a kan a kanu tɛ ne dusukun na bilen, n ko mɔgɔ wɛrɛ kanu bɛ ne dusukun la, n bɛ fɛ k'o de furu. A tugura nɔfɛ cucucu la, ko fo n ka o tigi de fɔ a ye. Bon ne fana k'a ma n ko grand sœur, n ko ne bɛ to ka na grand sœur mun nɔfɛ, n ko o de don. Donc o kɛlen sa, a bɛna sa ka boli ka na a essayer ka na manamana kumaw fɔ sisan, ka na nkalon cɛ ka da ne na walasa e ka da o la. Alors que ne ma maga denni na, n bɛ n kale, ne ma se denni ma fɔlɔ. Sape o. Mun ye nin di kɛ nkalon ye? A tɛna ye kɔnɔ ko nkalon bɛ mɔgɔ balo dɛ. Sape, a dɔn ko dugu jɛ kuma mɛnna ko. Nkalontigɛ baba in dɛ, an bɔr'o la. E Sape yɛrɛ, e yɛlɛmɔgɔ ta i bɛ nkalon tigɛ, ne ma deli ka tiɲɛ yɛrɛ de ye pitini nɛn kan. Bintu, ne k'i ma n ko tiɲɛ tɛ. Est-ce que i b'a dɔn quoi? Ni ko min bɛ fɛ ka ɲɛ, ko mɔgɔ dɔw de ka sɔrɔ mun b'o tiɲɛ. Ko ɲuman fɛn fɛn bɛ yen nɔ k'a bɛ fɛ ka ɲɛ, i b'a sɔrɔ e obstacle dɔw don a ɲɛ. A cɛ. I m'a ye a bɛ sisan a daminɛna. E ni jɔn ka ko? E ni jɔn ka ko sigila jango k'a ɲɛ? N y'o fɔ sa. E sigi ka kɛnɛ. N'an bɛ ka bɛn kuma na. E ni jɔn bɛ kuma na? N'a fɔra e ɲɛna o, ko ne bɛ taa n sigi e Sape kun furu la o, ko a k'e denw ba e bɛ da la. N bɛ da la ko. Est-ce que i bɛ sigi a la? Ka sogo ka ɲɛ fo ka dugu jɛ. Ayi, ayi. Sape, i muso ɲini. I ɲɛ bɛ ne la kɛ, ne n'i bɛ sigi ka baro kɛ, an bɛ te min. Ne kilasi t'i ye dɛ. E bila woromuso ye. Baasi t'a la. I y'a mɛn wa? Problème t'a la. U ko ko n ka taa muso ɲini, ne ye muso sɔrɔ ka ban Bintu, e tɛ don. Wa ne bɛ ne de furu cogo bɛɛ kan. Sape, yala ye kulo geren ne de don wa? Ne kulo b'i la. Ne ko, n'a fɔra e ɲɛna o, n ka kulo yɛlɛma sa, kuma kulo dɔw bɛ yen a tɛ kuma mɛn. N'a fɔra e ɲɛna o, ko ne bɛ sigi e kun furu e bɛ da la. N bɛ da la. O tuma e t'i bɛrɛmamuso dɔn wa? T'i bɛrɛmamuso ɲini ka t'i kilasi ne tɛ kuwa. Baasi t'a la. Muso tɛ kɔrɔya cɛ ma sa. I deli ka muso kɔrɔya cɛ ma. Han? E yɛrɛ tɛ san 30 bɔ yɛrɛ. E ni ne san joli b'an ni ɲɔgɔn cɛ? A tɛ tɛmɛ san 8 o bɛrɛ yɛrɛ ya. Han? Farikolo dɔɔnin dɔrɔn de b'i la. Mais o t'a bali k'a fɔ ko e ma ye e bɛ mobiliba ninnu bɛ yen nɔ. Par exemple, mobiliba filɛ nin ye sisan, i b'a sɔrɔ mɔgɔ b'a kɔnɔ, mobili yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛ mun kan k'a écraser. I b'o de jateminɛ, ou bien an ka nin ko in bɛ ja sa. I bolo man kan. Yɔrɔ n'a fɔ k'i ka dɔ bɛ ka gulɔ min na, i b'i fa ka na ka na manamanakan fɔ yan. Sape ne t'i ka manamana mɔgɔ ye, i y'a mɛn wa? Ee Ala. Sape nin bɛ kanga dɛ, ne t'i ka manamana mɔgɔ ye. K'a to bonya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ, a tɔ ka bɔ yen. E ka kumakanw kun yɛlɛmana o. Mais depuis ni nkalon in nana tigɛ e ye dɔrɔn, i funteni na tuguni. E ka ne faamu. Aw fila aw ka teli ka da nkalon de la kuwa. Sape, Hali diɲɛ cɛ an bɛ dunuya min na hali n'a cɛ banna dugukolo kɔ kan k'a dan kɛ e kelen bɛ n sa muso ganaya la n tɛ furu et puis n'an taara kiyama jɔ lahara jɔ n'a fɔra ko diɲɛ cɛ yɛrɛ tɛ k'e kelen kɔ n bɛ to ten n tɛ cɛ furu n b'o f'i ɲɛna. An sera ko ye Bintu komi o don ka ban ne fana bɛ fɛn kelen f'i ye i mana jɔ fɛn fitinin na cogo o cogo mɔni filɛ n'a ka dɔgɔ ani i sen da kan i bɛ kule dɛ e fana ne fana bɛ n kale e bi kɛ ne muso ye diyagoya komi o ko don ka ban a diyara i ye o a ma diya i ye o i bi kɛ ne muso ye bi ne de y'a f'i ye i y'a faamu ni e ma tugu ne kɔ diɲɛ bɛɛ ka ye e k'a fɔ ne ma ko tu ko ne tɛ bamananden halala ye komi ne fɛ n ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn faamu mɛ e bɛna kɛ ni dɔgɔyalima ye ne taara. I bɛ so o kumaba den na i b'i si kɛ jugu sagoya la tantɔ. Bintu baasi t'a la. Ka taa cɛbakɔrɔ kɛ i bɛ yɛlɛ ka kɔnɔ da mɔgɔ la ka tɛmɛ ayi e tɛ o ne mun de ye ne mun ye kulonkɛ jɛ e bila kɔrɔ i bɛ n'i sigi ne da ka tɛmɛ ne de don walayi kɔnɔ kelen fo kɔnɔ saba manamana mɔgɔ bilalen.